Foli ni tantoli ame o lase aw ma ni sanga ina aw minnu sɔgɔnbɛ janinga kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na. An b'a fɔ ko aw bisimila u ka bamanankan kibaruya kɔnɔna la ka kɛ ni juillet kalo tile 30 san 2025. An wulada in na kunnafoni bakuruba dɔw bɛna tali kɛ sanuko hakilina kura mun tara ni o ye a sariya ye nouveau code minier a yɛrɛ la k'a fɔ sanu cakɛda 3 bɛ yen nɔ minnu y'a yɛrɛ ko olu bɛ sɔn o hakilina in ma baara mun n'a bɛ ka kɛ ni jamana ɲɛmaaw ka hakilina ye yaasa jamana sanu ka se ka yelen an ka jamana taya la. Ni waati kelen na an ka jamana ɲɛmaaw fintigilaka ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ye baaraba dɔ kɛ ka ɲɛsin bamantiya ni juguya wale tigilamɔgɔba dɔw ma minnu bɛ cɛn ka jamanaw kɔnɔ kosɛbɛ n'u kɛn bɛ ka alisilamɛya birifini biri o yɛrɛ kan ko ka u ka ɲɛmaa caman ka opération dɔ ta ka a siw ma ka u susu. Kiriko bunakun kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko an ka finitigilakaw ka kiri so kɛrɛnkɛrɛnnen mun bɛ yen nɔ u bɛ ka baaraw kɛ baara mun n'o b'a to k'a fɔ ko kiri ka kɛn jamana kɔnɔ maa si ma fisa ni maa ye kiri la. An ka jamanakuntigi a ye irisi délégation ba dɔ k'o bisimila minnu ni u bɛ baara la yan nɔ baara mun ni a bɛ tali kɛ Mali ni irisi jamana an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka a kologira ka taa fɛ halisa. Keba ninnu de ye an ka wulada in na kunnafoni bakuruba dɔw ye. An bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye. An b'a fɔ ko a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoni sira n'an ka bɔlɔlɔsiraw bɛɛ lajɛlen na. An bɛ segin ka aw fo ko kura aw minnu ye janni suganti ka kɛ aw kunnafoni ɲiniyɔrɔ ye. An ka jamana ɲɛmaaw u ye hakilina min bila sen kan hakilina min b'a to k'a fɔ an ka dugu jukɔrɔ nafolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanu o mun ni jamana in lakodɔnnen n'a ye kosɛbɛ ni a b'an ka dugukolo kɔnɔ a walakatalen bɛ yan ko yaasa an ka duguma sanu a ka se ka yelen an kunna. Jamana ɲɛmaaso tun ye sariya kura ta n'u b'a wele ko code minier sariya mun n'a b'a to cakɛda minnu bɛna baara kɛ an ka jamana kɔnɔ jamana de ka nafa bɛ ta k'a bila bɛɛ sanfɛ. Jamana jɔyɔrɔ de bɛ bonya la kosɛbɛ. An ka waganɛba bɛ mun sɔrɔ an ka dugu jukɔrɔ sanu la k'o de bɛ caya kosɛbɛ. O sariya kofɔlen tun y'a to sanu cakɛda dɔw tun kɛn bɛ k'u ka baaraw lajɔ. Nka a yɛrɛ la k'a fɔ ko nin sangada in na sanu cakɛda 3 bɛ yen nɔ olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ u bila an ka jamana ɲɛmaaw kɔ sariya mun ni a fɔra ka a labato. O sanu cakɛda dɔ ni a bɛ tali kɛ Somika SK o b'a la Somika SA Fabula Gold SA ani fo ka taa se Bagama Mining olu bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko olu bɛ u jɔ sariya in kɔrɔ ka baara kɛ ni o ye sariya mun bilala sen kan ka kɛ ni o ti kalo san 2023 ye. A yɛrɛ la k'a fɔ ko nin ye hakilina ye hakilina mun n'a b'a to an ka sanu a bɛ se ka yelen an dala wa ni a nafa bɛɛ lajɛlen bɛ se anw ma. Ko kumaɲɔgɔnw kɔfɛ ni cakɛda ninnu ni jamana ɲɛmaaso ni ɲɔgɔn cɛ hakaja an ka jamana dugujukɔrɔ nafolow minisiri cakɛda ninnu yɛrɛ k'a fɔ ko olu labɛn bɛ baara kan ka kɛ cogo min na a hakilina bɛɛ bɛ taa an ka jamana ɲɛmaaw fɛ. I n'a fɔ jamana ɲɛmaaw tun ye hakilina mun ta k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnyaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Mali ka nafa de bɛ bila a bɛɛ sanfɛ. Ko nin ye o hakilina ɲumanba ye. Nin b'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin cakɛda ninnu u labɛn bɛ ka baara kɛ ni sariya in ye i n'a fɔ jamana ɲɛmaaw u y'a bila cogo min na. A yɛrɛ la k'a fɔ ko cakɛda ninnu ni o dɔ bɛ tali kɛ Somika SA ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna baaraba dɔw kɛ yɔrɔ mun bɛ a bolo ni o bɛ tali kɛ kalan na ani fo ka taa se o nɔfɛmɔgɔw kalo 6 kɔnɔ ko a bɛna baaraba dɔw bila o kɔnɔna la. O baara mun ko n'a bɛ kɛ sababu ye ka sifinnaka maa 2000 ka olu ta baara la
wa ko musaka mun ni u b'a ladon san kɔnɔ an ka waganɛ la a musaka dagosi bɛ se ka taa i jɔ fo miliyari 135 ko o de bɛ se ka don an ka waganɛba kɔnɔ nin cakɛda in Somika SA olu ka baaraw kɔnɔna la wa fɛn mun ye cakɛda fila tɔ ye ni o dɔ bɛ tali kɛ Fabula Gold SA ani fo ka taa se Bagama Mining olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ni olu bɛ an ka jamana kɔnɔ kabi san 2021 ko olu fana bɛna baaraba minnu kɛ u ka baaraw ko a bɛ kɛ sabu ye u bɛ nafolo mun don san kɔnɔna la ko a dɔw bɛ taa a daminɛ miliyari 50 fo ka taa se miliyari 75 ma ko olu bɛ o layidu ta jamana ɲɛmaayaso ye k'a fɔ o bɛna o baara in kɛ a yɛrɛ k'a fɔ sanubɔ sariya kura mun talen filɛ nin ni o bɛ tali kɛ code minier ma ko a baaraw a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana waganɛ buguli la wa a b'a to fɛnɛ jamana ka yɛrɛtigiya ni o ye souveraineté économique ye ka o sɛbɛntiya wa maa fɛn bɛna baara kɛ ko o bɛɛ lajɛlen u bɛ u conformer an ka jamana ka sariyaw de ka baara kɛ n'o ye yaasa jamana ka sɔrɔta o de ka caya ka tɛmɛ cakɛda wɛrɛw kan minnu bɛ bɔ diɲɛ fan 14 kɔnɔ ka na baara kɛ anw bara nɔ kiba n'an bɔra o kɔnɔna la Mali ni Irisi jamana an ka jɛɲɔgɔnya a tɔ bɛ ka kɔrɔsiyɛn ka taa fɛ jamana kuntigi waati tɛmɛnenw bɛɛ ye k'a fɔ a kun taara Irisikaw bara yaasa ka taa baara dɔw kɛ ni Irisi jamana ɲɛmaaw ye jamana fila in ka jalajɛ ɲuman kosɔn a yɛrɛ la k'a fɔ o kɔfɛ u ye jɛkulu bila sen kan n'u b'a wele ko commission intergouvernementale mixte Mali Irisi o jɛkulu in nana baara la an ka jamana kɔnɔ jɛkulu in u bisimilara an ka jamana ɲɛmaa fɛ général d'armée Asimi Goyita ka kɛɲɛ ni kununko juillet kalo tile 29 ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko jɛkulu in ni a ɲɛmaaya tun bɛ Irisi jamana dugujukɔrɔ kurankow minisiri bolo ale ni u ka délégation caman k'u y'a yɛrɛ k'a fɔ baaraba minnu ni o bilala sen kan kabi jamanakuntigi ka taama kɔfɛ hakilinaw ka se ka a tɔ sɛbɛntiya hakilina minnu kun taara bolonɔ kun bilala sɛbɛn na baara minnu ni olu kun bolodala ka se ka o baaraw tɔ kɛ ko nin jɛkulu de bɛna o baara kɛ yaasa ka se ka a baaraw bɛɛ lajɛlen ka a lakɔlɔsi Mali ni Irisi jamana an ka jɛɲɔgɔnya ka se ka kɛ jɛɲɔgɔnya sabatilen halisa i n'a fɔ jamana fila ɲɛmaaw ye a laɲini cogo min na a yɛrɛ la k'a fɔ ko baarabaw de bɛ nin jɛkulu in bolo fɛn mun ye Serge Civelise ni ale ye Irisi kuranko minisiri ye a yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara kosɛbɛ baw kunbɛ cogo cɛɲi na wa ko baaraw u taacogo ka ɲi hakilina mun ni a dir'u ma Irisi jamana ɲɛmaa fɛ ko baaraw bɛ ka taa ni o sira de ye yaasa sira caman kɔnɔna la bi Mali ni Irisi jamana ka se ka bolo ɲɔgɔn ma an bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na sira mun dɔw bɛ tali kɛ kurankow b'a la kalankow ɲinini siraw b'a la sanfɛ kalanw fo ka taa se kɛnɛyako bunakun ani dugujukɔrɔ nafolo ko baaraw ko a baara bɛɛ lajɛlen ta fan ka ɲi bi o kɛnɛ kelen ka jamana ɲɛmaa a yɛrɛ k'a fɔ fɛnɛ ko a nisɔndiyara ni o bɛ tali kɛ Mali jamana kuntigi général d'armée Asimi Goyita ma ko baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ yaasa jamana fila in an ye sira ɲuman mun bɔ ka se ka o sira in ka a taa fo ka se a dan na musakaw bɛ se ka na cogo min na ka jamana bɛɛ lajɛlen ka o munafa kiba an bɛ taa lakanako bunakun kan an ka jamana wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ale ye cikan dɔ bɔ cikan mun ni a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko finitigilakaw u ye baaraba dɔ kɛ ko baara mun ni u ye bamantiya ɲɛmaaba minnu bɛ cɛɲɛ ka jamanaw kɔnɔna la ni u lakodɔnnen don kosɛbɛ ko Kidali marabolo kɔnɔ ko an ka wolomasiri tabaw u ka sɛgɛsɛgɛli ɲumanw ani fo ka taa se cɛfini tabaw bɛ baara mun na ani renseignement ni o bɛ tali kɛ minnu bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ dugu ma olu ka renseignement cɛɲi k'a kɛra sabu ye u sera ka taa u ɲɛ da bamantiya ɲɛmaabaw kan ɲɛmaaba minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ Al-Qaïda bamantiya jɛkulu kɔnɔna la Mali kɔrɔyan fan fɛ ko u taara u ɲɛ da u kan cɔyi ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko u tun bɛ ka bamantiya wale dɔ labɛn k'u to o waati de la an ka wolomasiri tabaw ye susuli da o kan wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaso ka kɔrɔfɔw la k'u ye susuli da ni bamantiya ɲɛmaaba ninnu kan ko nin ko in mun de y'a to a sera ka succès sɔrɔ a sera ka sira sɔrɔ bawo ko kunnafoli ɲɛna kojugu maa minnu bɛ kunnafoli kunna u ye kunnafoli ɲɛnɛman de di kunnafoli a waati la o de la wolomasiri tabaw u ye baara kɛ ni professionnalisme o dan de ye bawo ko u ye baara mun u bɛ baara min kɔnɔ u b'a ɲɛdɔn kosɛbɛ u ye kalikan mun ta malidenw ye ka malidenw bolofɛnw lakana k'u bɛ ka baara bɛɛ kɛ ni o de hakilina ɲumanw ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa a yɛrɛ k'a fɔ ko finitigilakaw ko u bɛ dɔ de fara u ka engagement kan ko nin b'a yɛrɛ k'a fɔ u labɛn bɛ
diɲɛ don o don maa fɛn fɛn de bɛ n'o bɛ fɛ ka na ni basigi tiɲɛ Mali hakaja cɛ ka jamana kɔnɔ la k'u bɛ an ka cɛfini tabaw ka u jɔ u yɛrɛ ɲɛ ko cɛfini tabaw ka cɛsiri u ka wulikajɔ de kɛra sababu ye u sera ka ni baaraba in kɛ kiriko bunakun kan keba olumasiri tabaw ka kiri mun bɛ yen n'a bɛ wele ko justice militaire arala k'a fɔ ko nin kiri bon in k'u bɛ baara la u ka baara fanga bon kosɛbɛ tribunal militaire min bɛ Bamako ko k'a daminɛ juillet kalo tile 29 in na u ye baara dɔ kɛ ni o bɛ tali kɛ kiriko bunakun kan ni nin kiriso in a ɲɛmaa bɛ Asama Dolo bolo ani fo ka taa se a ka conseil olu mun ye kiritigilamɔgɔw ye n'u bɛɛ ye finitigilaka ye ko u ye baara dɔw dabɔ fɛn mun ye wale duuru ɲɔngo u ye o walew bila sen kan ka kiri kɛ u kan mɛ a 11 olu welela maa minnu na ni finitigilakaw b'u la wa fo ka taa se maa nanama sumalenw minnu ni finitigilakaw jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara mun n'a tɛ sariya ko fɔ ni a bɛ taa sariya juguya la arala k'a fɔ ko o baara de kɔnɔna la ko sɛgɛsɛgɛliw o de kɛra ka tɛgɛ da ni maa kofɔlen kan maa 11 k'u ka baara ninnu caman bɛ tali kɛ jumɛn ye ka wari minɛ maaw la k'a fɔ finitigilaka ta kumaw ko u b'u don teni na ko teni waatiw la ni maaw bɛ ka taa kuma mun na ko finitigilaka dɔw bɛ yen o ni maa nanamasumalenw civiliw u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka nafolo minɛ dɔw la k'a fɔ ko u bɛ u ta recrutement waatiw ko tɛgɛ dara o maaw kan o de la ani fɛnɛ ko finitigilaka dɔw fɛnɛ bɛ yen minnu bɛ taa u yɛrɛ sɔrɔ dugukolo feere o kɔnɔna na a ɲɔngow la ko nin kiribon in ni o ye finitigilakaw ka kiribon kɛrɛnkɛrɛnnen ko a sigira o de kama o de la ko baaraw bɛ ka kɛ maa fɛn fɛn mana ye walela wale mun n'a tɛ bɛn sariya kɔnɔ u ka ɲangi wa ni o ni ɲangili bere mun ka kan o bɛ da u kan fɛn mun ye nin tribunal kofɔlen a ɲɛmaa n'o bɛ tali kɛ Asama Dolo la a yɛrɛ k'a fɔ ko foyi de tɛna to ɲangini bali maa fɛn fɛn ni e minɛna wa k'i ka dɔn k'a fɔ ɲangini bere girinman de b'u bolo ka da u kan ko yaasa nin ko n'a ɲɔngo ka wari minɛ maaw la k'i b'u don teni na walima ka dugukolo k'o feere finitigilakaw k'u da don o la wa ko baaraw de bɛna dabila maa fɛn ni e minɛn'o la i ni mun ka kan o bɛ da i kan keba adamadenya hakɛ lapasali koɲɛw kunna jɛkulu min bɛ diɲɛ kɔnɔ ni ale ka cɛw ɲɛsin bɛ maa minnu bɛ u sigiyɔrɔ bila n'u b'a wele ko Haut Commissariat des Nations Unies pour les Réfugiés olu ye u ka rapport bɔ k'a bin keba nin waati in na rapport ni diɲɛ adamadenya hakɛ lapasali jɛkulu u ka daw bɛ ka falen bawo rapport bɛ ka ɲɛsin nin waati in na maa ŋaniya jugu bamantiya ni juguya kɛwale tigilamɔgɔw ko olu de bɛ maanifinya burujali walew kɛ nin waati in na an ka finitigilakaw i n'a fɔ jamana ɲɛmaso y'a fɔ cogo min na ko u ka baara n'u ka opération bɛɛ lajɛlen na u bɛ adamadenya hakɛ k'a labato ko ɲuman ni jɛkulu in a ye o kuma de sɛbɛntiya ko u ye maa buruja wale mun ye ni o ye ka adamadenya hakɛ k'a buruja ni o ye ka maa nanama sumalen k'u bɔnɛ u ni na ka caya ko a wale fɛn fɛn kɛra a bɛɛ lajɛlen ye maa ŋaniya jugu ninnu ni o ye kulu marifatigi olu de ka baaraw ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ 3,460 bamantiya wale tigilamɔgɔw olu ye olu de ka hakɛw buruja ni k'a caman bɔnɛ a nin na ko jateminɛli min kɛra juin kalo la san 2025 ko maa buruja wale tigilamɔgɔ ninnu ko dɔ bɛ ka bɔ a hakɛw la ni o ye violence humaine ye ko u ye damatɛmɛ wale mun ni k'a ta ka ɲɛsin malidenw ma maa nanama sumalen ko n'i y'a ta k'a lajɛ Tɔnbukutu o ta de ka bon kosɛbɛ ko Tɔnbukutu kɔnɔna la a 1943 o de yera fo ka taa se Segukaw bara 421 o de yera Mopti bingani wale 344 jɛkulu in ka kɔrɔfɔw la ni jɛkulu min bɛ maa min b'u sigiyɔrɔw bila olu ka jɛkuluba diɲɛ kurukara tɔgɔ la ko kulu marifatigiw bamantiya tigilamɔgɔw olu de bɛ ka damatɛmɛ walew ta ka a ɲɛsin maa nanama sumalenw ma ko o de ye u ka jateminɛ u ye mun kɛ ɲinan san kɔnɔna la keba n'an bɔr'o la an bɛ taa an ka siraba ko baaraw la a yɛrɛ la k'a fɔ siraba baara minnu bɛ an fɛ yan nɔ ni o baaraw kan ka kɛ ko an ka jamana ani jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ koɲɛ bunakun kan u jɛra ka nafolo dɔ di an ma nafolo min ni o bɛ sefa wari miliyari 33 ni kɔ yaasa ko ka se ka siraba dilanniw kɛ ko bɛnkan in a laɲɛnɛmayara ka kɛ ni dɔgɔkun tɛmɛnen minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye senfɛ conseil des ministres ka yɛrɛ k'a fɔ ko projet ba minnu bɛ yen ni o dɔw bɛ tali kɛ ka se ka an ka sirabaw dilan ko nafolo in bɛna don o de da fɛ nafolo mun ko a baara dɔ bɛ don Bamako sirabaw ani fo ka taa se sirababa minnu bɛ yen nɔ ni jamana mago bɛ a la kosɛbɛ ni jamana ka nafolo caman bɛ don a da fɛ o dɔ bɛ tali kɛ
ka bɔ sandare kana jɛma ko o baaraw b'a a kɔnɔna la ko ka tɛmɛ sirabaw fɛnɛ kan kalanbon dɔw bɛ yen nɔ ko olu fɛnɛ bɛna kɛ ni nafolo ye olu baaraw fo ka taa se kɛnɛyaso dɔw ka dɔ fara kɛnɛyasow ka baaraw kan ani fo ka taa se ko sira mun bɛ bɔ Douentza ka taa Gao ko o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ ni nafolo ye nafolo in kɔnɔna la ko sira camanba de bɛna labɛn sira minnu ni u nafa ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la ko nin b'a to jamana ɲɛmaaw bɛ ka hakilina min bila sen kan yaasa ka se k'an ka sirabaw dilan jamanadenw ka se ka boli ka dugu yɔrɔ sɔrɔ ani ka t'u magoɲɛfɛnw kɛ o baaraw ka se ka bila sen kan ni juru in ni o ye sefa wari miliyari 133 o de dira an ma association mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ ɲɛtaa kuntalajan kama association international de développement yaasa an ka se ka siraba baaraw kɛ ni a ye kiba an ka marabolo kɔnɔna kibaruyaw la kayikaw bara nin waati na yɛrɛ la k'a fɔ ko couvre-feu min tun bɛ kayikaw bara ko dɔ farala a kan kalo kelen farala a kan a baaraw bɛ daminɛ uti kalo tile kelen in na nka ko dɔ bɛ bɔ a kuma la ko nin waati in na a bɛ bɔ 22h la a bɛ na nɛgɛ kanɲɛ 0 la 0h ka taa bila sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 la hakilina mun ni a taara kayi marabolo ɲɛmaaw fɛ ko yaasa olumasiri tabaw bɛ baara mun na maaw ka se ka don so kɔnɔ joona n'o kɛra o b'a to u bɛ se ka maajuguw ka olu latɔmɔ k'u bɔ dugudenw na yaasa cɛfini tabaw u bɛ baara min na ka se ka lakana k'o sinsin kayikadenw yɔrɔ ɲɔrɔdi sahel kɔnɔna la kibaruya k'a fɔ ko olu y'u ka seko ni dɔnko baara mun n'a kan ka kɛ tɔnbɔkutukaw baara ka kɛ ni sanba 2025 laban ye ɲɔrɔ ko olu y'u ta daminɛ ɲonokaw ko olu y'u ta daminɛ baara mun n'a kɛra ka kɛ ni tɛnɛ juillet kalo tile 28 a yɛrɛ k'a fɔ ko tile 4 kɔnɔ fɛn mun ye maaw bɔra ɲɔrɔdi sahel o fan caman kɔnɔna la ka se ka na u nin don ni kɛnɛ belebeleba in na mun bɛ an ka jamana seko ani dɔnko o caman fɔ ko dugu caman bɛ yen olu maaw nana n'u ka dɔn fɔlikanw mun ni a bɛ bɛn ani keleya ko fɔ seko ni dɔnko mun n'a b'a to duguden bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko o ye taamasiyɛn ɲumanba ye bafulabɛkaw bara kiba u ka kapu kɔnɔ kalan dɔ kɛra ni welekan bilala kapu directeur ale ye welekan bila kalanfaw ma kalanfa minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ bafulabe sigida ni a lamini bɛɛ lajɛlen ko yaasa ka se ka na bafulabe kalanko kɔnɔ ni waati na a bɛ lahala jumɛn na ko in kɛra ka kɛ ni juillet kalo tile 29 ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko hakili falenfalenw kɔnɔ u da sera ɲina dɛfu kimɛli ma ko mun ni kɛmɛ sara la mɔgɔ 32 olu de dɛfu sɔrɔ bafulabe kɔnɔ la kapu directeur yɛrɛ k'a fɔ ko o ka dɔgɔ kosɛbɛ ko yɛlɛma mun kan ka don kapu kɔnɔ na ani gɛlɛya minnu bɛ yen ka ɲɛsin bafulabe kapu ko ma u da sera o ma gɛlɛya kumaba dɔw ko mɛtiri kow ani ko fo ka taa se nin waati in na ko kalandenw caman olu bɛ don ni telefɔni ye kalansow la ko fɛɛrɛw dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa ka se ka kalan sinsin bafulabe kɔnɔna la ka kalandenw bila kalanko sira fɛ hakilina mun bilala sen kan o dɔ de bɛ tali kɛ ka se ka kalanfaw ta ka caya ani fo ka taa se ka dɔntakaraw ni o ye formation ye k'o kɛ kalanfaw kun lapasali jɛkulu sɛnikɛw olu ni kapu k'u bɛna u bolo ni ɲɔgɔn ma yaasa ka se ka kalanko ka a sɛbɛntiya bafulabe kɔnɔna la kiba sikasokaw bara yɛrɛ la k'a fɔ sikaso komisariya mun bɛ yen nɔ ni o ye 2e arrondissement ye ni a ɲɛmaa ye commissaire de police Mohamed Jakite ale n'a ka cɛbalenw k'u ye baaraba dɔ kɛ ka se ka taa u tɛgɛ da siganama walima maa minnu bɛ damatɛmɛ wale na ka ɲɛsin dugudenw ma zonba kule maa 9 siganama ka tɛgɛ da u kan a yɛrɛ la k'a fɔ ko u ye baaraba mun kɛ k'a daminɛ juillet kalo tile 11 ka taa bila a 21 na sikaso komisariya ko de kɛra sababu ye mɔgɔ 9 in siganama in tɛgɛ dara u kan tɛgɛ mun dara u kan k'u taara fuyeli kɛ ka larawili kɛ o jabalaw la larawili de y'a yɛrɛ k'a fɔ ni maa ninnu siga t'a la siganamaw de don moto 7 o minɛna u bolo ani fo ka taa se moto fasadiw moto clés ani fo ka taa se pièces de rechange minnu bɛ kɛ motow la telefɔni ani fo ka taa se fɛn caman wɛrɛ ma ko nin ye sikaso komisariya de police u bɛ wulikajɔ mun na ka se ka bandiw kɛlɛ sikaso kɔnɔna la ko nin ye u ka wulikajɔ dɔw de ye jaabi ɲuman bɔlen ye bugunikaw bara keba a yɛrɛ la k'a fɔ ko hakili falenfalen kɛnɛ dɔw sigira k'a daminɛ juillet kalo tile 28 ka taa bila a tile 30 la bugunikaw u fɛ yen nɔ ko hakilina mun n'a bɛ tali kɛ ka se ka sigida ka a lakana ka a jɛya bawo ko sigida lakanali o de bɛ kɛ sababu ye ka se ka
bana caman kɛlɛ bawo ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nɔgɔ yɛrɛ o ye bana de ye yaasa ka se ka nɔgɔ minnu bɛ kɛ duguba kɔnɔnaw la ka o nɔgɔw ko o lajɛya ani ka kɛnɛyako ka sinsin kɛrɛnkɛrɛnla sifinnakaw olu ka bolo kan ko o de la nin hakili falenfalen kɛnɛ in sigira hakilina mun ni a ɲɔngɔ kun sigira Kayi Sikaso Segu ani fo ka taa se Bamakɔ kɔnɔna la ko a bɛɛ lajɛlen bɛ don kɛnɛyako ka a sinsin marabolo kɔnɔnaw la Moptikaw baara kɛba u ka polisilakaw olu bɛ dusumakasa la bi a yɛrɛla k'a fɔ k'u ka adjoint chef ni o tun bɛ tali kɛ Bedi Kɔntaw la ko ale tanyana siraba kasara dɔ senfɛ a bɔtɔla Mopti ka taa Sevare ko o ni ɲɔgɔn cɛ a ye sirabankasa sɔrɔ a yɛrɛla k'a fɔ ko nin polisilaka ye ni o ye Bedi Kɔntaw ko a kun lakodɔnnen don kosɛbɛ wa ko ani bɛɛ tun bɛ kuloniyɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ maa min kun don a kun fɛlen don kosɛbɛ dugudenw fɛ wa a kun jijalen don kosɛbɛ a ka baara ni o ye polisiya baaraw ye ka kɛ ni bidon ye ko ala ye a miniji dɔgɔya Moptikaw baara kɛba an bɛ taa an ka jamana kɔkan kibaruw kɔnɔ nka yan'o cɛ an bɛ taa fan fɛ ka fɛnni bɔ an senkɔrɔ an ka sɔrɔ ka kɔkan kibaruw ta an lamɛnbagaw tulo kan. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Keba an bɛ taa Burkina Faso kaw bara ka kɛ ni bidon ye Wagadugu kɔnɔ maa camanba de bɔra ni ka a laɲini ka nisɔngoya taamaw kɛ ko ka kiiri kɛ Burkina Faso ka den mun ni ale tanyana k'a to lasagolen Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ye a yɛrɛ de nin bɔ ni Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ye cikan fɔ k'a fɔ ko olu ma sɔn ni o hakilina in de ye k'a fɔ ko a ye a yɛrɛ nin bɔ de ko sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ nin ko in na yaasa ka se ka a ko ka a bugunatigɛ ni maa kofɔlen ni a kun ka cɛsiri ka bon kosɛbɛ Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ani fo ka taa se hakilinaw la pasala hakilina mun ni a bɛ farafinna ka keleya kofɔ ko nin maa in a ka tanyani man ka to nin cogo la ko ka a sɛgɛsɛgɛli kɛ yaasa ka se ka ko in ka ɲɛfɔ diɲɛ maa ye Wagadugukaw bara maaw bɔra ka nisɔngoya taama yirali kɛ ka yira k'u bɛ a ɲini fɛn min ye kiri justice o ka kɛ nin maa kofɔlen na maaw bɔra ka caya Côte d'Ivoire lasigiden so mun ni a bɛ Burkina Faso faba Wagadugu kɔnɔ o da la ka se ka laɲiniba in kɛ Sudan jamana kɔnɔna la farafinna keleya tɔnba Union Africaine olu ye wele kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Sudan kɔnɔ finitigilaka mun kɛn bɛ ka u yɛrɛ jagoya sigi ni ka fangabulon kura sigi ko olu ma jɛ ni o finitigilaka ye wa k'u b'a laɲini diɲɛ maa fɛ diɲɛ jɛkulu foyi kana finitigilaka ninnu ka fanga lakodɔn baw ko kabi san 2023 ni finitigilaka jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ ka maaburuja walew ta k'a da maa nanamasumalenw kan k'u bɛ ka jolibɔn caman de kɛ Sudan jamana kɔnɔ jɛkulu minnu b'a wele ko FSR Force de Soutien Rapide ko u bɛ ka wale minnu kɛ a ye na ni basigi tiɲɛ ani bɛn tiɲɛni de ka ɲɛsin diɲɛ kurukara bɛɛ lajɛlen ma k'u b'a ɲini diɲɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen fɛ ani diɲɛ faraɲɔgɔnkan jɛkulubaw bɛɛ lajɛlen ka ban ni finitigilaka ninnu ka fanga la ani k'u kɔn cogo sugu bɛɛ lajɛlen na ko yaasa bɛn ni keleya ka se ka sinsin Sudan jamana kɔnɔna la Benin ni Irisi jamana o bɛ ka o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye bɛnka sɛbɛnni dɔw kɛ yaasa ko ka jɛkulu bila sen kan
jɛkulu mun ni o be Benin ani Irisi jamana ka jɛɲɔgɔnya ka o kɔrɔsiyɛn kosɛbɛ. A yirala k'a fɔ ko kɔrɔfɔ in o kɛra Irisi jamana ka lasigiden mun be Benin ani Togo kɔnɔ Igor Evdokivinov ale de nin kɔrɔfɔ in fɔ k'a yirala ko Benin ani Irisi jamana k'u be ka tɛgɛ di ɲɔgɔnmaw kɛ yaasa ka se ka jɛɲɔgɔnya sabatilenbaw kɛ. Nigeria jamana kɔnɔna la banakisɛ dɔ kɛn bɛ ka Nigeriakaw kamana gan n'a kɛra sabu ye ka mɔgɔ 152 ka o bɔnɛ o ni na an bɛ don min na ko bi u ka banakisɛ mun bɛ yen nɔ n'u b'a wele ko fièvre de Lassa. Nigeria kɛnɛya tigilamɔgɔ yɛrɛ k'a fɔ ko nin banakisɛ in ko a ye dadigi kɛ kosɛbɛ jamana in na bawo ko kɛnɛya tigilamɔgɔ u kɛlen ka nin banakisɛ in ye k'u ye fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka se ka banakisɛ in kunbɛn nka ko an bɛ don min na ko bi u y'a ye bana in bɛ ka walankata ka taa jamana kɔnɔna la ko maa 811 sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u y'a ye k'a fɔ siga t'a la banakisɛ in yɛrɛ olu de joli la wa ko maa minnu bɛ yen nɔ ni siga kɛra olu la ko bɛ taa maa 600 ani mɔgɔ 520 ɲɔgɔn la ko banakisɛ in bɛ se ka ye minnu na a yɛrɛ k'a fɔ ko nin bana in ni a bɛna fiɲɛ siraw de fɛ ko 100 sara la a ye mɔgɔ mun bɔnɛ a nin na ko o bɛ mɔgɔ 18 buruburu na o b'a yɛrɛ k'a fɔ bana in kulonkɛ man ka kɛ a la ko Nigeria jamana kɔnɔ la u ka Eta 36 la ko a yera Eta 21 bɛɛ lajɛlen la o b'a yɛrɛ k'a fɔ bana in ko siga kan ka k'a la ani fo ka taa se a kan ka kunbɛn ni kunbɛcogo ɲuman ye ka furakɛli cogo ɲumanw ɲɛna la ka se ka Nigeria ka denw kisi ka bɔ nin banakisɛ in tɔɔrɔ ma. Uganda jamana kɔnɔna la fanga tɛnamatɔ mun bɛ yen nɔ ni o ye Bobi Wine ye ale kɛn bɛ ka wele bila diɲɛmaa ma ko nin waati in na jamanakuntigi kalata min kan ka kɛ Uganda ka kɛɲɛ ni san 2026 daminɛw ye ko jamanakuntigi kalata in a jɔyɔrɔ bɛ basigibaliya ma baw ko jamana ɲɛmaa kɛn bɛ ka gɛrɛntɛ ta k'a da fanga tɛnamatɔnw kan h'a ka ja ale yɛrɛ Bobi Wine nɔfɛmaw ko u bɛ minɛ ko dɔw yɛrɛ bɛ fagacogo cɛjuguw la ko o de la a bɛ diɲɛmaa kɛ o seere ye ko k'a fɔ ale siran bɛ jamanakuntigi kalata kɔfɛ basigi tiɲɛ ani mankanba kana wuli Uganda jamana kɔnɔna la nka kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ale ye cɛbɔ ye dɛ hali ni jamanakuntigi Yoweri Museveni ni ale bɛ fanga la kabi san 1986 n'a ti fɛ maa wɛrɛ ka ikwadisi da a kɔ la bawo k'a tɛ fɛ ka fanga bila ko o bɛɛ ta a bɛ ale jɔlen sɔrɔ a yɛrɛ ɲɛ ale Bobi Wine ale ye cɛbɔ ye jamanakuntigi kalata la mun kan ka kɛ san 2026 ko bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ san 2021 ni maa 2 kun gana ɲɔgɔn na nka jamanakuntigi ale de tun ye sebaya sɔrɔ ka sigi a yɛrɛ sigiyɔrɔ la. Marɔku jamana kɔnɔna la u ka masakɛ ni o bɛ tali kɛ Ura Mohamed VI la ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna a laɲini kumaɲɔgɔnw ka kɛ Marɔku jamana ani Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko a bɛ diɲɛmaa kɛ u seere k'a fɔ Marɔku ni Alizeri ye sigiɲɔgɔn jamana ye wa ko teri jamana don u bɛ jɛɲɔgɔnya la a bɛ waati jan bɔ ko ni kuma in na gɛlɛya mun bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko ale bɛ fɛ basigi ka na ko kumaɲɔgɔnw ka kɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ jamana minnu ko ni teri jamana don ko wa u bɛ jɛɲɔgɔnya cɛɲu na kabi gale kabi kuma jumɛn ko nin waati in na basigi tiɲɛ o man ɲi u ni ɲɔgɔn cɛ k'a b'a ɲini fɔɲɔgɔnw u ka ban ni kumaɲɔgɔnyaw ye. Pays-Bas jamana kɔnɔna la olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Israɛli ka den jamana ɲɛmaa 2 bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ u ka minisiri 2 la Israɛli u ka lakanako minisiri n'o bɛ tali kɛ Itamar Ben-Gvir ani fo ka taa se u ka sɔrɔko minisiri Bezalel ko olu bɛ maa 2 in kɛ persona non grataw ye ani fo ka taa se k'u tɛ se ka don cogo si la Pays-Bas jamana kɔnɔ bawo ko maa 2 ninnu ko u ka jamana yera maaburuja walew la ani ko fo ka taa se ko u bɛ ka damatɛmɛ min ta ka a ɲɛsin maaw ma ni o ye Israɛl jamana ko Pays-Bas tɛ u lakodɔn u tɛ se ka don Pays-Bas jamana kɔnɔna la yaasa ka se ka jaabili kɛ Pays-Bas ka nin hakilina in na Israɛl jamana kɔkancaw minisiri ni o bɛ tali kɛ Gédéon Sarr ale fana ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye Pays-Bas lasigiden ka a wele ni k'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu fana bɛ damatɛmɛ wale mun ni a bɛ ka ta ka da u kan Pays-Bas fɛ ko o fana kelen de don ko réciprocité olu fana b'a ɲini u ka diplomatiw ka gɛrɛntɛ ta ka da u kan u ka segin ka t'u ka jamana kɔnɔna la. Faransi jamana la yɛrɛ k'a fɔ ko kiiri tigilamɔgɔw olu ye bamanciya tigilamɔgɔ dɔ ka o labila ko maa mun n'a dɔnnen don kosɛbɛ ni bamanciya walew ye ni a kun lasagolen don bawo ko maa in ni o ye Georges Abdallah ye ko a yera maaburuja walew ani bamanciya walew la Amerikɛnw ka diɲɛ mɔgɔbatigi caman ko olu fagali walew
ko ni maa kofɔlen ko jalaki bina a kan n'a kun lasagon bɛ faransikaw bara ko a bɛ san 40 bɔ bi faransi kiri tigilamɔgɔw ko olu de ye nin maa kofɔlen labila ameriki jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ma jɛn n'a ye maa kofɔlen a ka labila bawo ko maa mun don ko bamanciya wale tigilamɔgɔ n'a labilala o bɛ kɛ basigi tiɲɛ de ye ka ɲɛsin ameriki diɲɛ magobatigiw ma ko o b'a to ameriki diɲɛ magobatigiw bɛ to jɔyɔrɔ ni siran yɛrɛ la ko nin ye maa mun ye ko a man ka bila ko olu b'a laɲini kiri ka kɛ halisa k'a lajɛ yaasa ko nin bamanciya wale tigilamɔgɔ in a ka se ka lasago kaso la cogo min na irisikaw bara la k'a fɔ ko dugukolo yɛrɛ dɔ kɛra dugukolo yɛrɛ min kɛra sababu ye ka maa caman ka olu jogin la k'a fɔ ko kabi irisi jamana kun bɛ yen u kuma deli ka ni ɲɔngo dugukolo yɛrɛ ɲɔngo ye k'a kɛra irisi yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko kamchatka o kɔnɔna la sigida ɲɛmaa minnu bɛ olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu joginna fɛlɛ ni dabaliw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ yaasa kɛnɛya tigilamɔgɔ bɛ se ka taa dɛmɛ don ninnu ma cogo min na ha ka ja dɔ kana fara maa joginta hakɛw kan kibaru ne bɛ dan siri an ka wuladana kibaru la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga in na k'a da an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen tulo kan an b'a fɔ ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don janni ka kunnafoni sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an b'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan jaw tun bɛ ka yɛrɛ aw la balimakɛ Keba Jalo fɛ a kan bɛn. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.